Tarata décembre kalo tile 8 san 2020 aw minnu sɔgɔlen banna an ka foli b'aw ye fo aw sigiyɔrɔ la. Musomaninw ka Afro Basket U18 Mali sera finali kɛnɛ kan. Ni aw ka kunnafonidi kɛnɛ sigilen. El Malik Diaw sigira furancɛla fanga bulonba kuntigiya la sibiri décembre kalo tile 5 san 2020. A kelen dɔrɔn de tun ye jɔyɔrɔ ɲiniba ye. Sɔrɔdasi jɛkulu CNSP min ye fanga yɛlɛma kɛ o ɲɛmɔgɔ danka filanan don. Mɔgɔ hakɛ min sigira bulon in kɔnɔ o jama fanba de y'u ka danaya da Malik Diaw kan. Jateminɛ na Malik Diaw sugandili ka bila nin jɔyɔrɔ in na o ma bala mɔgɔ la. Nka mɔgɔ dama min tɔgɔ sera bulonba in mɔgɔw cɛ la n'o dara malidenw tulo kan alamisa don o de ye mɔgɔ caman dabali ban. Mɔgɔ 121 don. Jamana kɔrɔyanfan mɔgɔ murutilenw ka jɛkuluba n'a bɛ wele ko SEMA o ye laseli kɛ ka jira k'olu tɛ bulonba in kɔnɔ ka d'a kan ko mɔgɔ bɛrɛma ta olu la. Politiktɔn Kodem fana y'a jira ko furancɛla fanga bulonba mɔgɔw ma sugandi jɛlenya kɔnɔ. O la ko sariya ma labato. U ko saramakiw la fosi la sango k'u ka mɔgɔ ta. Faraɲɔgɔnkan jɛkulu M5 RFP bɛ ka sigimajɔ ni nin ko ye kosɛbɛ. A ye laseli kɛ k'a jira k'olu ma u ka mɔgɔ si tɔgɔ di bulonba nin sigiliko la. K'u balala u tɔgɔw la. Wa ko mɔgɔ kana fɔ k'a bɛ ko kɛ M5 RFP tɔgɔla u cɛ la. Sabula ko sariya sɔsɔra fanga fɛ. Kunnafonidilaw tɔgɔla so ɲɛmɔgɔ Dramane Aliyu Kone ye laseli kɛ décembre kalo tile 3 san 2020 k'olu balala k'a ye ko mɔgɔ 2 bɛ kunnafonidi cakɛdaw tɔgɔ la. O la ko sariya nimero 2020 funi 1 43 PTRM min tara san 2020 novembre kalo tile 9 ka mɔgɔ tata hakɛw dantigɛ jɛkuluw la ko sɔsɔra kosɛbɛ. O la k'olu bɛ ka hakili jagabɔ kɛ a ko la fɔlɔ. O de kosɔn k'u si ma ye bulonba in mɔgɔ sigili kɛnɛ kan sibiri tɛmɛnen. Tɛgɛ kɛra kalabanci dɔ la ni dɔrɔgu kilo 400 ye Sikaso masurunya la. Dɔnyaw ka sɛgɛsɛgɛli cakɛda ani yuruguyurugu ni kojugu kɛlɛli cakɛda min dagalen bɛ Kajolo olu ka wilikajɔ senfɛ décembre kalo tile 6 tɛmɛnen u ye cɛ dɔ minɛ ni dɔrɔgu kilo 400 ye n'o bɛ wele ko chambre indien. Kunnafoniw y'a jira ko cɛ nin tun y'a yɛrɛ kɛ doyen jalatigiba dɔ ye walasa ka fɛɛrɛ a ka kow ma nka a ma taa ka dan kɛ nin don. Kajolo doyenw ye cɛ in komi Sikaso masurunya na kɛrɛnkɛrɛnyala Mandala dugu donda la. Dɔrɔgu ni mobili ani kalabanci kɛ n'a ka mobilibolila u bɛ bilala Sikaso lakana tigilamɔgɔw ka bolo kan. An bɛ taa musomaninw ka Afro Basket U18 la. Mali sera finali la. Mali musomaninw ye Afro Basket Coupe ta siɲɛ 3 u ye 2 ta Egypte ka 1 ta Senegal. A bɛ dɔgɔkun 1 bɔ bi Afrique mɔgɔ bɛɛ ɲɛ mununen bɛ Egypte fanfɛ Afro Basket nɔfɛ. Musomaninw ni cɛmaninw minnu si hakɛ tɛ tɛmɛ san 18 kan n'a bɛ fɔ u ma ko U18 olu ka coupe bɛ sen na. Jamana 3 musow daforonen bɛ ɲɔgɔn na u ka coupe nɔfɛ. Egypte min y'u bisiminaba ye Mali ani Senegal. U bɛɛ bɛ taa ni segin kɛ tako fɔlɔ la. Jamana 2 minnu ka kuru hakɛ mana caya ni bɛɛ ta ye o la olu de bɛ demi-finali kɛ araba nata décembre kalo tile 9 san 2020. Mali ye Egypte gosi taa ni segin na 64-36 ani 68-55 ka Senegali gosi 61-37 taa la ka laban ka gosi segin na 74 ni 39. Mali bɛ finali la. Min mana sebaya sɔrɔ Egypte ni Senegal cɛ bi o ni Mali bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ finali la. Nin bɛ Mali kɛ ka wasa sɔrɔ ka se U19 san 2021 Coupe du Monde basket kɛnɛ kan. N'an taara cɛw fanfɛ jamana 4 ka mɔgɔw bɛ yen. Egypte, Mali, Senegal ani Laginɛ. O bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ taa ni segin na ka laban ka demi-finaliw kɛ ɲɔgɔn fɛ. O la min mana ye jɔyɔrɔ fɔlɔ la o ni jɔyɔrɔ 4nan bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Jɔyɔrɔ 2nan ni jɔyɔrɔ 3nan bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. U sebaw bɛɛ ye U19 FIBA san 2021 Coupe du Monde kɛnɛ kan. Mali gosira a bɔko 2 bɛɛ la.
Senegal y'a gosi 78 ani 80. La Guinée fana y'a gosi 63 ni 60. O jigi bɛ Bu ni Egypte cɛ kan bi tarata décembre kalo tile 8 san 2020 demi-finale la. O bɛ daminɛ nɛgɛ kaɲa 18 waati la. Mali gosira o Egypte kelen fin fɛ kari don 77 ni 61. N'a sera k'a gosi bi a bɛ finali kɛ. Demi-finale filanan bɛ Senegal ni La Guinée cɛ nɛgɛ kaɲa 15 waati la. Ni bɛ dansigi an ka bi kunnafoniw na aw k'an bɛn waati wɛrɛ ni kɛnɛ kan.